ka dɔn k'a fɔ Sasadi ye dugu ye min ni Bandiagara mara yɛrɛ bɛ taa kilomɛtiri 9 bɔɲɔgɔnko la. Kari min tɛmɛlen filɛ jadimaw ye binkani walew ta k'a dugu yɛrɛ sɛgɛrɛ min yɛrɛ sen fɛ sa an ka dozolakaw ka taa se an ka finitigilakaw ma olu ye a essayer ka dugudenw kɔni lakana nka min ye dugu jukɔrɔ mugujugu pɛrɛntaw ye o kɔni sela o ma ni ka maa dɔw yɛrɛ bonɛ u ni na dozow yɛrɛ ka fɔta la. U nana o soforoku nana u ye mɔgɔ attaqué u ye turaru nu jeni u ye taara ni moto u taara ni bagan ye. Maintenant an ka surasiw an ka dozow bon u tun bɛ fɛ ka u tatɔla bagan u bɛ ka taa ni bagan ye an ka mɔgɔw bɛ ka sira tigɛ an ka partenaires ni russe ninnu ani an ka surasiw ni an ka dozow u bɛ fɛ ka taa u ka ɲɛ kɔrɔma tigɛ ka bagan ninnu ni k'u yɛrɛ bɛɛ minɛ mais malheureusement u tatɔla sira la ka bɔ Jɔnbɔlɔ u ye Dukonbo commune de Jɔnbɔlɔ ni Tebukuru cɛ mobili kɔnɔ mɔgɔ 10 de tun b'a la aya olu ni tɔɔrɔ la ye doso 2 olu sara ye maintenant Dɔbɔlɔ dugu dɔ bɛ o ye Turu commune de jeune 2 olu bɛ ka bɔ Dɔbɔlɔ ka na Bayangara olu fana minɛna olu fana fagara donc tiɲɛni min kɛra katakarani caman jenina moto caman taara baganw taara mɔgɔ 12 de sara. Ka kɛɲɛ ni dozolakaw ka nin fɔta ninnu ye sa an ye wele bila Bandiagara marabolo kafo ɲɛma yɛrɛ ma yaasa ka hakilinataw dɔn nka a y'a yirana k'a fɔ k'a tɛ se ka kunnafoni jɔnjɔn di a ko la fɔlɔ ko bawo nin wale kɛ kuma ko ale yɛrɛ tun tɛ Bandiagara marabolo kɔnɔna na. An ka dɔn k'a fɔ min ye Mali cɛmancɛ bolo yɛrɛ ye sa jadimaw olu kɔni ɲɛ dolen bɛ nin yɔrɔ in na kosɛbɛ a bɛ waati bɔ o kama an ka finitigilakaw kɛlen bɛ ka a yɔrɔ minɛ nin waati laban ninnu na yaasa ka se ka maaw n'u burufɛnw yɛrɛ lakana min ye jadimaw ye u ye fɛɛrɛ min yɛrɛ sɔrɔ nin waati ninnu na o de ye ka mugujugu pɛrɛntaw don duguw jukɔrɔ yaasa ka maaw yɛrɛ bonɛ u ni na min ye dozolakaw ye olu kɔni y'a yira k'a fɔ k'u bɛ welewelelikan min yɛrɛ bila jamana marabagaw yɔrɔ o de ye u k'u tɛgɛ di ɲɔgɔn ma u ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ yaasa ka dɔbɔ ni wale ninnu na Mali cɛmancɛ bolo yan fana. Mɔgɔ 12 sara sɔgɔmada kelen fɛ bon faamaw caman de bɛ yen aya donc a ka ca Ala fɛ an ka tɛgɛ di ɲɔgɔn ma population dosow ani surasiw an ka information di ɲɔgɔn ma an ka da ɲɔgɔn na surtout faama ka da dosow la dosow an ka da la ka baara kɛ a ɲɛ ma. Mariam Kuyate kala sirikan don ka bɔ Bamako VOA Bambara tɔgɔ la.